أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. توبا مissiribah أمي أو balla جلهم فو ني السلام كفولي أما فو السلام عليكم. على كشهر جن الأمة يا ربي على كالبنيا على كحمنا كونيا أمي balla جلهم فو قدوة كي balla جلهم ولا هذا كرام من أملو بي بابو كمين بكما أحكام البيوع المقدمة إزيا كنا بفصل ببولي الربا الربا نبي فما كو غرقو ربا حرام يلدو باتفاق بلا جلم بينا كربا حرام يلدو قرنا نشيا حراميا على كو قرنا كنا وأحل الله البيع وحرم الربا على فيري لدغا كربا حراميا على كو قرنا كنا تقولي يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين أكو أو من لمن يرى أيسر على أكا ربا كاتوي نا يسر أو دالمي على لا شير لا أي ربا كاتوي ربا أمي كلهم من بين ربا لا أنا ما دون كجينا تكلا يعني الله هرتشي نامبر دو أمبي ربا كاتوي balawu be jiɲɛ la masiba be jiɲɛ la fantanya gɛlɛya ayiwa ni riba niyɔrɔ bɔra la a bɛ dɔgɔya sabu wɛrɛ b'a la mais riba niyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ kosɛbɛ riba man ɲi ala ye riba haramuya kun min kama a b'a la dɛ riba man ɲi riba bɛ yɔrɔ yɔrɔ hɛrɛ tɛ yen hera alati hera shuru yoro ni riba di beno alati hera dayla yoro la alati hera shuru oka na ya shuru oka abeka makono katara wati de yala sallah raduna yankan katara na jubi akosube ala kan kisi uma okuma Allah subhanahu wa ta'ala dele ala kan kisi korokoma fitina kuma ba ala kan kisama okuma ko faslun ne franfansiye ya haramu ribal fadli jidili ka riba o be haramuya riba ye sigiroma fila ye o b'a fɔ kelima riba alfadil o b'a fɔ kelima riba nasiya bimana riba bɛ se ka boli n'aw bɛna fɛn feere ɲɔgɔn ma walima n'aw bɛna fɛn falen ɲɔgɔn ma riba bɛ se ka boli a la ni cogoya fila de fɔlɔ fɔlɔ a filɛ k'o de fɔ o ye riba alfadil ye kuma fadlu yɛrɛ kɔrɔ jidili a ko wa huwa riba alfadil a ziyadatu o ye jidili de ye o ye jidili ye a bɛna fɛn fila min falen ɲɔgɔn ma ka dɔ fara a kan dɔ kelen ka ca ka tɛmɛ kelen kan o ye riba alfadli ye o haramuyalen don bon n'a y'a sɔrɔ o bɛ kɛ sisan dumuni ayiwa hakada n'a sɔrɔ dumuni don a sharti ye a k'a sɔrɔ dumuni min do balo bɛ se ka kɛ ni a ye wa a bɛ se ka lasago balo do a bɛ se ka mɔgɔ b'a kɛ balo ye a bɛ se ka lasago fana komi ɲɔ kaba malo tiganikuru o n'a ɲɔgɔnnaw fɛn o fɛn ni suman de do a bɛ se ka lasago n'a bɛ o falen ɲɔgɔn ma a tɛ bɛn ka caya ka tɛmɛ ɲɔgɔn kan a tɛ bɛn k'a caya ni ɲɔgɔn ye maa dama ni qualité kelen don n'i bɛ fɛ ka ɲɔ falen ɲɔ la a tɛ caya ka tɛmɛ ɲɔgɔn kan hali n'a sɔrɔ komi ɲɔ bɛɛ ye qualité kelen ye hali n'a y'a sɔrɔ masala i bɛ fɛ ka suna ani saɲɔ falen ɲɔgɔn na bon anw b'u bɔ ɲɔgɔn na tɔgɔ la mais sariya la a bɛɛ de fɛ kelen mure kelen k'a fɔ nin ye suna ye an k'o kɛ mure kelen nin ye saɲɔ an k'o kɛ mure fila a haramuyalen don a bɛ fɛ ka tiga falen ɲɔgɔn na mure kelen walima 50 kilo 100 kilo a kana caya ka tɛmɛ ɲɔgɔn kan a bɛ fɛ ka malo falen ɲɔgɔn na hali n'a y'a sɔrɔ malo premier ni malo deuxième don u tɛ valeur kelen na a tɛ bɛn ka caya ka tɛmɛ ɲɔgɔn kan kilo hakɛ min bɛ di na o kilo hakɛ bɛ di nin kelen fana la bon zeyina n'a y'a sɔrɔ qualité kelenw tɛ sa i n'a fɔ ciga ni malo a bɛ n'o de falen ɲɔgɔn ma o kɔni n'aw bɛnna hakɛ min na walima i bɛ fɛ ka ɲɔ ni kaba de falen ɲɔgɔn na n'aw bɛnna hakɛ min na n'a y'aw ja an n'a fɔ kaba kilo 2 ɲɔ kilo 1
wal may be faka nyoni malore fale nyogon na olute kaltikele okuma malo kilo ke nyo kilo fla wal maklo saba na obena wala chukomna okuma suma minu nasoro kaltikele no odi te chaya katem nyogonga mais nasoro kaltikele unte okuma biseka chaya katem nyogonga naam okuma femye wari ni way nawbe nasoro sanu ni warjedo o fana bete o te chaya katem nyogonga abe fe ka sanu fale nyogona ati chaya katem nyogonga warjabe fe ka fale har nasoro premier deuxième do ati chaya katem nyogonga amana ke chugo garamu kele ka fonni sanu premier donc ambo ke garamu kele ete sanu deuxième ambo ke garamu flay atebe warje fana bete bon amma anga war nunu sa awar don baw yaara ka foko aywa riba te ula abse ka ulu fale donc aw mana be ala chugumna na aw mana be ala chugumna mais na ya soro kalte kelen ko ndo min kay aw kana o ciya ka te nyonga na soro dollar ni sefa abinore fale nyoma okuma naw be na ala chugumna dollar ni euro de bina fale nyona euro ni sefa de bina fale nyona naw be na ala chugumna parce que barabe ko la ni qima di amma zena na ya sura be war kalti kelni sa bo afana mas'alatun khilafiyya me min kan akana ci hakat mi nyonga wa kaliba fale wa kali fe kana faraka donc fe kana faraka aywa mais modo be no ina fo duguba kono warm sen ko kagale wita soro do be no wita warm sen ni kana sigina sira dawla masala ni keme ni fe ka keme fale ibe keme dumo be bi kono to dima bon ni ya laje laslila ribal fadlido mais ni ala ye chogo do la fani wa fo ka bebe parce que ni be comme de iko mo ma ta keme fale ikadro metanta abina fariya tigila mo sara akati ga wari fale ibe do dama bon ni ala je ba fo ka anore bolelo bon ni ala je fana fendo be no laslila tebbe me sharia alla daga darwa kaba bo amse kan ni fana suma uma note fendo be laslila tebbe comme ina fo salamu tebe ina wardi mo makarsa ni ga nyo sereba a nyodia wal ma ina wardi doma aywa naka malu sirana malu di ma abe fo mako salamu bo sherala ni tebe parce que ka fem fere fem inti bolo atebe mais comme mo be senima o kama sheria la daga bo ni min fana fleni lasilla amanka mais warum sen ko kagale bo ita sore mago be warum sala kafo ibita yala kafo ay nga wari fali amango bo nunu yu falu ka barake aye ube wari nyini ube ta warum se nyini ube senge de kata nyini donc olu fana tena o demati fu kuma nero ko nga famu yala am seka haji yato mago be si ama et puis abe comme de yati la mo ci tanga keme fale ni yo keme di mo ba sa ta fale ikadro metta mbwala wi saray bo nefe am seka amin suma nyona naam okuma o yeri ba ke chugo folay ka fe on cheya ka te nyonga femino balodo ab seka lasago amma balo min femi balodo abe dum ya seka lasago o fana abi seko cheya ka te nyonga balodo abe dum ko min naman feninu jaba misali yala walma tamati ya fam bo jaba leb se kala sako comme tamati no tamati awa te se kala sako ka me o na nyola bo o lu ko lu se ka cheya ka te nyoga ko lu se ka cheya ka te nyoga walma ngoyo no lu se ka cheya ka te nyoga femino dumuni fendo me at se kala sako okuma we riba ke ci ko fule ka cheya ka te nyonga bo fenno be o fana riba moye war do no ife ni ba sare be do faraka donc riba do keme jurdo na awna be ala nabi sara be ke keme ni moy bo a haram wele do bo naam
ako wariban nasa'i ani irtarli fana riba o harmeledo wa huwa ta'khiru o de irtarli nabe fen fla ko ni fale nyoma a kero fen sa do be se ka fara min ka wa fede se ka fara min ka wa do man ka di ka do bla ko fe o tebe do ka di sa do be di ko fe o tebe ne be fe ka ta nyo fale malula amana benka caya ka tafi nyonga chugo bina mais sisan ne be ntadi ma ko fe e be ne tadi o tebe o ko ni fo ka ke yadan bi yadin ntafle itafle abbe ka di kene kelenga donc yen ko ni o sharti ako wa huwa ta'khir o de irtarli kelenka irtari fi naqdi sanuni warila wa huwa dhahabu o de sanuye wa an-naqdu sanuye wal fiddatu ani warje okuma ayolu de fo melu dronte feon fe na ba fale nyoma har na yasra be be ko ciya ka te nyonga sharti ko niye sharti do nyine na bela jelena abbe kadi kene kelen ga ndafle itafle do kadi do be di ko fe o tebe ashila mutlaqan tebe ako fala yajuzu bay'u dirhamaini dirhamu fla ferete be bi salasati ni dirhamu sabai dirhamu oye ango ni warje na dilana ka ke nu ya gosi ka tampon kala dorme kele dorme fla dorme saba masan mulugutu e warje mulugutu oye fidai mena dilana wati mina kadla ina fo war fla mulugu mina ina fo papier do na papier be dila ka ke wari dorme kele dorme fla dorme saba dorme keme okuma nisanu warje fana kerate abi fama ko dirham bo har na makete valeur bala de na har na makete valeur bala mais sisan oye ka qima do ala wala ba fama ko dirham bo ni na okma dirhamu fla ko fale dirhamu sabala o tebe bo yoro fana dirhamu tikli har nasra sallallahu alaihi wala bay'u dirhamin okma aflaka misalim fosa weri ba awari bal fadli misaliye ka dirhamu fla fale dirhamu sabala weri bal fadli o ka do faraka tebe har na ya soro dirhamu fla ye premier de dirhamu saban ye deuxième ya tebe abere be kele na to kele bitatu ibulo wala bay'u dirhami kele fana fale tebe bi dirhamin ko fale dirhamu kelena ila yawmin katra kelema aw sa'atin walimma eri damado masalan misaliyala okuma o yeri banna sa'ib saliyay dobe bla ko fe o ko ni o tebe qatan fianfe okuma ribay ni skorma fladiye ribal fadli o yeka abena fen flamin fale nyoba ba doka caya kateme doka o ribal fadli riban nasa'i dobe di 600 dobe di kofe bo riban nasa ikoni o haramelen do mutlaqan fem bela jelena mais ribal fadli o be dola o te be dola naam okma riba am mawdu ferleno kosobe mais muqaddimah alziya amma chama fo ala naam ako wa bay'u li murabahati nyogon tono nyogonya fere jaizun ale bebe bay'ul murabahati jumeye ebena fendo fere nebena telephone fere bo nafo karsa bo ne ebena fere mo ina prix fo atigla moy ne ni sa watandi walma a prix arrivé ana musaga bela jelenye watani okuma iba laje ana betonola bo iben tono waduru mafo aw kacha do wala bo ina fo iben tono wasaba naw bena mina o de bay'ul murabahati okuma ikam marchandise prix ba fanyina juste marchandise prix be fo anyina okuma sa abisega min ndima tonola ana beola o bay'ul murabahati abebe lakin la habba akum min kanendo khilafu o de a contrôler ikake bay'ul musawamai aka terme kana prifo ka fo ne asangele ka fo ina ka terme dro karsa ne jule wa tanduru ok mana terme naw bena naw jara yoromina ko de kay
parce que li kasratil bayani kadaka bangeli chaya koso al bai'i fere kalaka fihi ala parce que nakara bai'il murabahatu iba bere préciser et à sa primina bo abisaka ke dedo mi ma waru ni aywa transport ni credit carte bala jelen prix ka calculer ka faraka bon ni mi choro dora be ki bolo ko doy bon na do ngara bai'il murabahatu fika chere fanyina fen sana primina fiko de fanyina donc ma ka ga musawa matu dora ure kanu ina prix fanyina ana treme farubbama ko abisaka ke yan sama fere kala misaka nyina fendo ko yadurru nobe atoro abisaka ke aywa naka abaka bai'il murabahatu ka fenyere prix fo bo abisaka ke alebe nyina fendo ko obena le toro misali yala nale ko kaka fen prix fo asana prix munya adedo ema mais misali la a transport gara alebe saka nyino ko donc alebe na hake do fo kasrote ya donc ibna hake do fo kasrote okma ika laje doro jamana kono la dala be fere prix ndari ko prix fo ana tere mena obena yoromena ko ri kafsa kateme bai'il murabahatu ko naam donc aw yasuhu walima libse kanyina fayantaqilu zihnuhu a hakli sekata min shay'in kabo fendola ila ghayrihi katra fengorema walima ana kale kono ka fo nimpiri ne jani de dore do donc ne ko yeba ke bai'il murabah ka fenyere prix fo abseka ke ebe prix do fo ala kasrote o ye dore de prix ibse kanyina okuma okama bai'il murabahatu abebe me min kai kake musawamatu naam ako wala yajuzu tadlisu jamfate be fil bai'i firila anya yingango o yijumenye ako wa huwa kitimanu aibi silati o yimarsandisi lebu doguliye anil mushtari ka dogo firil galala san galala lebu dobe kam marsandisi la iyere baro tigi mo mi mena sa ni ya fanyana marsandisi kada atiye chugo mina bo dobe bola wal ma kanga war min do ala to do ala ble o mana kel lebu wajibi do fere kala iko fo sani kala nyana ha mo mi menenge amano hore ngandinde reality ni man ke doro lebu dobe marsandisi le yere baro tigi yere baro tigi ni ya fo mo mi bena sa a kanga primi do ala to do ala ble ya dogo ka fere ya jamfa laharado ala bi nyingala laharado ala bi nyingala naam ويجب على البائع أبي واجبيا في ركلك ويجب الإخبار كبار يلي بواجبيا على البائع في ركلك بكل شيء نفع فيه إذا أخبر به المشتري نايس سانين كلا كبار يعني أي قالت رغبته أكاكنون بالدعاء فين دو بيغو أكاكنا فين كدا يشوكو من عليك فين لا يرمنا ناكن وي mais lebu do bala ni o fanyina dron akada e jogna do be wala wal ma kanga primin do ala ato do ala ble na kanga sa wa kele abseka fo ato keme shegina wal ma keme koronto mo yel lebu yiko fo sanengala nyone wajibi lebu okma era de go do sa on tani de blola lebu do be kambarta ni sele yere ba do tigi ni ya fo sanengala nyana aywa e hakli be primin to sorala dongo era de go do wajibi da ka fo sani kala nyana da ni ma fodoro ya jafa naam wallahi rado ala bi gala ko fa yajibu alayhi abi wajibiya fere kalaka an yubayyana aka bange ka perpera tige annahu kafale aqada ale fere siri ala kaza ninka wa naqada ayen ninjedi anhu fain wala kaza donc aqada ala kada ale feresri ni femba masinenga wana qada anhu kada ale ni jeyde do ala okmo wi nasro bayil murabahatu do donc abina fa sigira katra udiba nasro bayil murabahatu do
ina fa nyimin fo ibe fem pri fo mo gonyina kuma naw be na tonomina nasro ode kodo ni kuma mbode ka kuma ni bayul murabahatu do wajibi do ika fo bo ne asani pri nela walma apride arbe ninde kuma nawbe nabe asan primina be mana nabe tonomi faraka ano discuter kabbe mais nasro bayulu murabahatu te ayi o folike wajibi nasro musawamatu do karsa ne jule wata do bala abarka kuma ka fo nya sani pirine la yeno wote wajibi naam abatere metro na bena robina e asa primina to do ibe ton hakam sura to do wa wallahu alamu ala don bay kuma muqaddimatu tigi babul buyu ya alema kuma ka kusbe aye donc fenwe donc ergili do re damadro inshallah ko anga ato fam yani we bon Allah subhanahu sona manni anye fursa soro wala hanna tayna amena tawassu do rin kala inshallah fere babula parce que mo ni watina fere fen chama be akono mo be ko chama ke kono ka be kasurate be donc ni Allah sona inshallah ala kam mesabama fasulun kene fatan panje ya harumu riba al-fadli jide riba kengo haramine wa huwa ziyaratu kene jide ga wa riban nasaro dugunde riba kengo ano harabini wa huwa ta'khiru kene dugune na ayretari fi naqdi kangendo gorkulendi wa huwa dhahabu kene kangendo gorkulenga wal fiddatu kene kangenga wal fiddatu ar gorkulen فلا يجوز بيع درهمين درهم اللي غاغا انت جمي بثلاثه تسكوي نهراو سكوي ولا بيع درهم ولا درهم باني بدرهم نكم براو درهم باني الى يوم كتا كوتي او ساعه والمليري مثلا مثال دي وبيع المرابحه ميتون لما اون غاغا جائز كيو جمي لكن ان الاحب مهم قانون دغني خلافه كني اصغر ان ما غاغا مرابحه لكثرة البيان بانغان غوين ساورا على البائع غاغان دانان كما في هذه فربما ينسى ما اكل من هويا يضر كم مرنا تورو او يسه والما ورن منغو فينتقل الذهن هو كم فقرن يلني من شيء بكى هو يوري الى غير كته تراي ولا يجوز تدليس جنبان تجم في البيع غاغان دي وهو كتمان عيب السلعه كجن مرسنديز اللي بون فوقينها عن المشتري قبل دانا ويجب الإخبار خبار النم واجبني على البائع غاغا دانا كما بكل شيء هو يا إذا أخبر به المشتري أغنى قبل دانا خبارتي كنا قلت رغبته أقل اللغن كم بودي كني أو أنا يعكارا فيجب عليها واجبني غاغا دانا كما أغنى غاغا مرابحتها أن يبين أنا بغندي أنه ننتكي عقد على كذا يكرا قومن تهوكي هو لان كما وانا قد على كذا يراكي جونكو ياراري دونك كان يقول كل غاري انا كينكو كذا نعم والله اعلم الله نتوانا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم